Foli ani waleɲuman dɔ o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma sila aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko juin kalo tile 15 Seyide Sherif Mohamed El Madani Aidara Ala ma hinɛna na o ye ale ka fatuli san kunba ye ka sanga ni nin donba in hokumu kɔnɔna ye groupe bani n'a bɔnna kanubagaw u ye fɛn caman sigi sen kan Ala ko sumaw Ala welew ka taa se tasibilaw ma ka ɲɛsin Ala ka nin jɔnba in ma ni wajulu kɛnɛbaw ɲɛnamayali ye ka bɛn tɛnɛ juin kalo tile 15 ma Bangoni jangɛnɛ bugu la Shirifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlen dɔw kan. Juin kalo tile 15 san 2012 juin kalo tile 15 san 2026 san 14 daba Ala ka wele sera Mohamed El Madani Haidara di fa ka to sifinya la o siratigɛ fɛ san o san o wagatiw mana se silamɛya dɛmɛtɔ ansaru diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na u b'o don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamaya la ni tasibila ni Ala ko sumaw ni dugawu ye ka hinɛ se fa ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma. Ka kɛ ni bi ye le 15 juin ɲɛnamaya la ko dogolen tɛ hali dɔw ka so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u sigilen don ka nin ko in ɲɛnamaya Ala y'aw karamɔgɔ n'an ye jɔyɔrɔ minna ka bɛn ni bi dunya ye Ala ka ni somɔgɔ bɛɛ lahinɛ ani silamɛ bɛɛ dugawu min bɛ kɛ diɲɛ fantan naani Ala k'a bɛɛ minɛ nka jɛkulu min y'a dabɔ kama ka nin kɛnɛ sigi ka kɛ ni Sirifula yɛrɛ ye su in na an ka foli b'u ye ka ninnu ye siɲɛ kelen ka gɛrɛ u la ni ŋaniya ɲuman ye u bɛ wasa kɛ ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ la u bɛ wasa kɛ n'Ala y'o n'olu garisɛgɛ ɲɔgɔn na tile kelen kɔnɔ ka bɛn sigiyɔrɔ kelen ma waati kelen kɔnɔ fo an kana jɔ olu ɲɛkɔrɔ ko an ka dakura fila fɔ anw ta tɛ Ala fɛ an b'an kɔɲɔ kalifa Ala n'a ka kira la n'an somɔgɔw dɔrɔn k'an sama dugawu de la wala kana sitana se anw na mɔgɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen yera nin ko in na Ala kana tigi si nimisa a la Ala k'a kɛ baraji ye an bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ karamɔgɔ yɛrɛ a n'an baw bɛɛ lajɛlen na ko Ala k'u mɛn an kɔrɔ Ala k'an kɛ u labatoba ɲuman ye. A teriw a taamaɲɔgɔnw a n'a kanubaw cɛ ani muso u bɛɛ lajɛlen bɔra ka ye ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsin fa ma. Ni ko Mohamed El Madani seereya la i bɛ fɔlɔ ko dugaden tun don misaliw tun don a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen mɔgɔ sabalilen tun don min ye mɔgɔw bila ka sabali. Mohamed El Madani kɛra misali ye jeunesse ye Bangoni Jaginabugu la a ka balo kɔnɔna na k'a fɔ an kɛ ɲɔgɔn minɛ ni bɛn ma na ni fɛn min ye ko farafarali tɛ se ka na ni o ye fiyewu a fa ye an ma jamu an ye a ko ale den a kɔrɔbayara ka so fo ka taa se a ka saya ma sigiɲɔgɔn ma deli ka n'a fɔ ale ye fiyewu ko fa ye nin kɛ na walima fa ye nin fɔ ma ya dɔn o ye seereya dan ye min bɛ bɔ i yɛrɛ wolofa da o kɔrɔ ye di ko denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ denmisɛnniya bɛ mɔgɔ tiɲɛ a tun kan k'ale tiɲɛ sabula a sɔrɔ tun b'a la a jama tun b'a bolo a si tun b'a la kɛnɛya tun b'a la nka don kelen da kelen mɔgɔ ma deli ka n'a fɔ a ka cɛkɔrɔba ma fiyewu ko an y'i den ye nin walejugu in na seereya bɛɛ lajɛlen bɛ dan ye ani an yɛrɛw ka ɲɛnamaya kɔnɔ bago mɔgɔ min tun don a ye kalandenw dɛmɛ n'a tun y'a dɔn ko kalan ka di i ye dɔnni ɲini ka di i ye fa tun bɛ musaka don i la a tun b'i bilasira a tun b'i ladi i kan ka dɔnni sɔrɔ ni sira min ye a tun b'i bila o sira fɛnɛ kan bi anw ka Ala wele ani an ka dugawu don o ye ka kɛ fa ye ko Ala kɛ dali badabada dali nɔgɔya ye a taara k'a dɔgɔ minnu to an bolo Sherif Ahmad Tijani n'a dɔgɔw an bɛ dugawu kɛ u ye fa dɛsɛra fɛn o fɛn na Ala k'u tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan fa dɛsɛra dɔnni min na Ala k'o di u ma fa dɛsɛra jɔyɔrɔ min na Ala k'o nɔgɔya u ye ni Ala kira yɛrɛ hɔrɔma ye. Hakilina min y'an bila nin kɛnɛ sigili la Ala ka kumakan dɔ de don ko n'i y'a kɛ Ala ye Ala b'a k'i ye Mohamed Madani yɛrɛ de ye nin kɛnɛ ɲini k'a bila a yɛrɛ ɲɛ sabu ale kɛra karamɔgɔ ye karamɔgɔ min nana diɲɛ la kalan Ala ma si caman d'a ma a ye fitinin min d'a ma
a y'o kɛ diɲɛ la kalan de la fo ka taa diɲɛ wuli o kalan in tɛ ban diɲɛ kɔnɔ an bɛ bonya masegin de la a yɛrɛ ye ala k'a hinɛ ala k'a mago to yarabi a bɛ nɛmɛ minɛ ala ka dɔ fara a kan a taara k'a balima minnu ni a sinji minnu to a kɔfɛ a n'a ka kalandenw ala k'an bɛɛ lajɛlen fato Mahamadu Madani ka laɲini kan a ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka sira ala ɲɛ ka baara kɛ ala kama ka taa alijɛnɛ kɔnɔ o de kun y'a ka ɲinifɛn ye ani dɔw de yan inshallah an b'a ɲini ala fɛ ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka Sirifila du kɔlɔsi ne ale yɛrɛ hɔrɔma n'a barika ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wajulusi kɛnɛba in kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen silamɛya dɛmɛtɔ anusaru n'u kanubagaw cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔba u ka bɔ ka caya ka ye nin kɛnɛ sahalen in kan ka ala ko sumaw ala tanu ani dugawu sanumanw kɛli k'a ɲɛsin Mohamed El Madani Haidara ma ale min a y'a ka diɲɛnatigɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ ala bato la fo ka taa fɔ ko daba ala ka wele sira ma fa i da k'i sumaya ala k'i dayɔrɔ sumaya. Amina yarabi an bɛ to ni ala ko suma kɛnɛ in kan an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Ahmed Tijani Haidara a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ tasibilakanw na an ka jan ka ɲamadali kɛ u fɛ. Alhamdulillah an bɛ sigi min na zikriyat al-afrad az-zahira ni miiri ni tashi kelen kelen bɛɛ ye tɛmɛfɛn ye ɲɛnamaya sigilen don ne kan jɔyɔrɔ dɔnni i ka se o si tɛ o bali an filɛ waati min ni o de miiri ni o tashi sigi la o de ye Sayyid Mohamed El Madani ale ka alamagɛ an filɛ o sigi la ka kɛ tashi ye ka kɛ miiri ye ka kɛ duwɔdon ye ale silamɛsiw bɛɛ ye ani miiri ni tashi an yɛrɛ la yanni an ka don cɛ ni nafa ye nin fila de ye ka sigi ka taama ye o bɛ kodɔnna sɛbɛ miiri ala la dɛ o bɛ kodɔnna sɛbɛ miiri lahara la dɛ anw bɛ surunya kuma la yan ka aw fo n'a ka layidu dafa ye Jamiyatu Ansaru Din al-Islam ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na groupe minnu farala ɲɔgɔn kan o Haidara n'a ka denbaya o tɔn yɛrɛ kɔnɔ ka kɛ u ka don ɲɛnamaya b'a ye a sara bɛ ala bolo an y'a fɔ nin ye layidu dafa dɔ ye Seyid Sharif Usman Madani Haidara a ɲɛna a ka denbaya la a sara bɛ ala bolo a sara bɛ ala bolo hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o di ala ma kɔrɔta wasa o ye ala ta ye yarabi ala k'o nɔgɔya n'o ye an ka taaba ninnu Sayyid Mohamed El Madani ani taaba fɛn o fɛn bɛ mazaru la ani an ka kaburudenw ani silamɛsiw bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la ala ka yafa kɛ u ye min b'u ni ala cɛ ala k'o yafa min b'u ni maa cɛ yarabi ala k'u ta u ye o kama ala k'an ka diɲɛ ɲɛ ala k'an ka lahara ɲɛ o kama ala k'an kɔrɔta diɲɛ na ala k'an kɔrɔta lahara ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammadin. Juin kalo tile 15 2012 don kɛrɛnkɛrɛnnen don silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kɔnɔ ni unu kanubagaw tɛ ɲina don min kɔ o de ye don ye ni an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Mohamed El Madani Haidara ala ma hinɛ na ala a nɔgɔmara ka bɛn nin don in ma o de ka dara kɔnɔ ka sanga ni a san kunbɛn ye alibi groupe banni n'a bɔnna kanubagaw u ye ala ko sumaw ni ala welew caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sherifu dayɔrɔ la dɔ ɲuman na ni o ye Sherifula kaburu do ye Alhamidu Badini Baba Keita de tun b'o nɔfɛ Musa Fɔba bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. San 2012 juin kalo tile 15 san 2026 juin kalo tile 15 nin y'a san 14 de ye dabama ka wele sera Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma
silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyada sherif usman madani haidara de a seyada mohamed el madani haidara fanjini mo ka silamaya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw bila ɲɛnafin na o de kosɔn san o san ka sangana ka soma yɛlɛmayali sankunbɛn ye bani n'a bɔnaw n'o ye jɛkulu ye a seyada sherif usman madani haidara ka denbaya kanuba jɛkulu u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ala ma hinɛna mohamed el madani haidara fanjini mo ni ala ko suma baara caman ye ni ala bɛ kɛ asigiyɔrɔ bɛɛ mozambique ni waati in na alhamdulillah an bɛ foli daminɛ an ka sherifukɛ la a n'a kɔrɔ n'an ka karamɔgɔ sijani sibar kama farikolo ka lafiya ala ko du bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ banna bɔnnaw bɛɛ lajɛlen fɔ an ka président d'honneur imam maliki an ka foli b'a ye ka na se an ka président ma yɔrɔ jara ani présidente n'o ne yɛrɛ denmuso ye aisha mayiga an ka foli bɛɛ lajɛlen an bɛ banna bɔnna fɛn fɛn bɛ diɲɛ fan na bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye n'ala sɔnna ka diɲɛ sigi ala k'a don hɛrɛ kɔnɔ ka bila hɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ nana ne ka hami min to ala ka n'u ta bɛɛ lajɛlen wele ala k'o kɛ sherifu bonya ka musali ala sallallahu alaihi wasallam an bɛ mazari sherifula la don ɲumanna yan min kɛ sababu k'an fara ɲɔgɔn kan yan a seydi sherif usman madani haidara ale n'a bɔkolo sanuma ninnu olu ka balimaw n'u jɛɲɔgɔn mun y'an kɔn ala ka nɛɛmɛ la muhamadul madani na jɛɲɔgɔn sanuma ninnu ka na bɔ olu la washabu sira fɛ n'o ye association banna bɔnaw ye o n'u kanubaga ninnu sabu a ye dayɛlɛ ka bila bɛɛ lajɛlen ye i ye silamɛw i tɛ silamɛw i bisimilalen don groupe in kɔnɔ baaraw boloda cogo rɔ ka sanga ni ziyaraba in ye mazar sherifula la don ɲumanna bani ka foro la alkurana sanuma kalanna ni ka dugawu do dakuruɲaw caman fɛnɛ kɛ badada dali bɛ se ka nɔgɔya an karamɔgɔ a seyada mohamed el madani haidara fanjini ye cogo min ani sirifila denbaya maa minnu dan bɛ don ɲumanna jamana basigi n'a kolosuma o fɛnɛ dugawu do dakuruɲaw fɛnɛ kɛra yarabi an b'an fa fo an'an karamɔgɔ seydi sharifu usman madani haidara nin ko in bɛɛ lajɛlen ye ale de sababuya ye an b'a ɲini masa rahamani fɛ an y'a kalifa ala ma masa min tɛ kalifa tiɲɛ yarabi ala k'a ka du kɔlɔsi ala ka bɔnnaw kɔlɔsi ala k'u kisi k'u tanga a ɲɛnajɛ ma yarabi ala ka ɲɛ a n'a bɔnnaw ma hali ni mɔgɔw ma dɔn a ye yarabi ala ka ɲɛ a ma a fɔlen kɔ k'a tanu k'a barika da k'a ɲini masa in fɛ an bɛ cɛ ka kɛnɛ kan cɛ min ka bon an bɛ cɛ ka kɛnɛ kan mɔgɔ man kan tɛ ka ɲinɛ don min kɔ kuma min na le 15 juin tɛmɛna mali dugukolo sanfɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la dugukolo kaba kaba la ni cɛ min ye cɛ min n'a bɔra dugukolo sanfɛ a nɔ ye la cɛ dɔw ye san 1000 kɛ olu nɔ ma ye cɛ min nɔ ye la dugukolo sanfɛ hali n'a sɔrɔ la a ma san caman kɛ o ye muhamadul madani ye le 15 juin ale ka minɛna an na donc an bɛ ale ka kɛnɛ ka bi sirifila denbaya nɔna bilalen kun do ala wele kɛnɛ in kan ni sirifi bura haidara ye ka fara balimakɛ a seyada badara ale ye usman haidara ka association an ka bɛn ma yala conseil d'administration président bi wulada in na an ni badara ali haidara sirifila morikɛ an n'o de tun bɛ ɲɔgɔn bolo cɛ min ma sɔn k'a yɛrɛ bonya fiyewu cɛ min ma sɔn ka Aidara den de don mais a ma sɔn ka Aidara den ya guloki don a kan na ale min ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko an ka bɛn maaya la donc an y'a ye bi wulada in na nin kɛnɛ in kan an nisɔndiyara kojugu donc a bɛ kuma minnu fɔ a b'o waleya balima ale ko k'an ka bɛn maaya la ale ko k'an ka sinji tugu ale ko k'an ka k'an balimaw fɛ ale ko k'an ka sigiɲɔgɔnw k'an ka jija bɛn ka don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ i ye kerecɛn ye i ye silamɛ ye k'a ka jija a ka bɛn maaya la donc bi an ye badara ye an nisɔndiyara ka se digiri min na an nisɔndiya fanga ka bon kosɛbɛ nin ziyaraba min kɛra don ɲuman na mazar sherifula la ka ɲɛsin an karamɔgɔ ala ma hinɛna a la a seyada mohamed el madani haidara fanjini ani sirifila denbaya ma dalenw bɛɛ lajɛlen a kun jɛra ni dugawu don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ani silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tali fana an bɛ to ni ala ko suma kɛnɛ in ka dɔ ɲumanna dugu kɔnɔ sirifila denbaya ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ ka janga ɲamadali kɛ alihamidu bari ni baba keyita ka kuma galama la an bɛ ala fo ka ala barika da muhamadu el madani haidara ale ka fatuli sankun bɛ dɔ ye bi bani n'a bɔnna kanubɔ olu kɔni ko don in tɛ tɛmɛ fiyewu a kɛ o kɛ u bɛ wajulu kɛ sufɛ tile fɛ u bɛna u seko ye dugawu ni sarakati minnu u b'olu bɔ alhamdulilayi an b'o kɛnɛ ka bi an yɛrɛ nana ka na fara aw kan nin koba in na
ka dugawu kɛ pour que an yɛrɛ ka se ka hɔrɔma dɔ sɔrɔ o ko kalan sira la ko takililu b'a ɲini mɔgɔladu fɛ k'a ka taa ji di boso ma baji sanfɛ ka taa ji di boso ma baji sanfɛ o tɛ jiko ye bilen kɔrɔ ye mɔgɔ b'ale ta camanba in de la ka na fɔ an bɛ dugawu kɛ Muhamadu Alimadani ye anw mɔgɔ b'ale de hɔrɔma na sabula kuma ti yɛlɛma ni Ala fɛ Ala y'o fɔ la yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid ko kuma ti yɛlɛma ni Ala fɛ wa ni Ala tinga jɔn tɔɲɔ fa anw denmisɛnniya na anw n'a jɛra a bɛ kɛ to kuma na depuis an bɛɛ bɛ da dɛbɛ ka ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fo ka sa ka soma yɛlɛma o kɔnɔna na ani cɛ ma jɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ se k'a fɔ ko ne yɛrɛ ye fa ye nin ko in na tiɲɛ na nin man ɲi a la ayi anw m'o y'a la fiyewu n kɔrɔkɛ bɔra k'a fɔ ne ko Iburahima ye fɛn o fɛn ni Ala y'a kɛ o de ka ɲi janko an bɛɛ lajɛlen dan bɛ fɛn min kunbɛ ɲɔgɔnya kama n'a bɛ fɔ a ma ko saya a k'i sɔrɔ sira de kan i ma ye sira min bila i kɔrɔ a n'a ye sira min jira i la tumana min na ni setigi Ala subahanahu wa taala a y'a ka jɔnw dan a m'an to yen ten gansan a ye kiraw ci an ma ka nabi ɲumanw ci an ma o kana sira jira an na sira min ni an y'a nɔ kan tugu ɲɛnamaya in kɔnɔ an bɛ balo hɛrɛ la wa lahara an bɛ alijinɛ sɔrɔ hakili la min ni an b'a ka kɛnɛ kan bi ni o y'an kɔrɔkɛ an balimakɛ Muhamadu Madani Hayidara a ye nin sira in de kanu a ye nin sira in nɔ kan tugu o kama silamɛ minnu bɛ yen minnu kɛra anasaru ye minnu kɛra kanubaw ye a bɛɛ jɔra nin don in kɔnɔna la a soma yɛlɛmana don min na ka na se bi ma don o don mɔbiliw moto o bɛ Mazaru Shirifula sira kan don ɲuman kɔnɔna la ka na o ɲɛ da an kɔrɔkɛ kan ka dugawu k'a ye ani ka dugawu ɲini n'a huruma ye o la san o san ni Ala ye nin dati jira an na kanuba minnu bɛ yen ani ka taa se bani ni a bɔnna ka maaw ma yɔrɔ jara ani a ka jama o bɛ na ka na ŋaniya jira kɛ ni sigiyɔrɔ in na yan ni o ye nin arawuda in kɔnɔna ye o la an bɛ u fo k'u barikada Shirifula du bɛɛ tɔgɔ la fa min bɛɛ ko k'u fo ni kanu de ye n'o tɛ an tilala ziyara a bɛ kɛ anw fɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen o siɲɛ kelen ye min ye min bɛ kɛ don ɲuman na yan n'o ye Mazaru Shirifula ye ani min bɛ kɛ Tamani a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o de kɔnɔ an ba minnu bɛ yan an bamuso minnu bɛ yan ka taa se an kanuba minnu bɛ yan ani an balima minnu bɛ yan nin bɛɛ ka ziyara bɛ fara ɲɔgɔn kan mɛ ka nin dati in ta ka kɛrɛnkɛrɛnya o bɔra kanubaw la en particulier ni o ye banina bɔnnaw ye ani ka taa se an ka kalanden minnu bɛ yan foro yɛrɛ kɔnɔ yan u bɛ nin don in u bɛ zikiriyatu kɛ ka bɛn nin don in ma ni o ye tasibila ye o la an bɛ aw de fo k'aw barikada ka waleɲuman dɔ dan tɛ foli min na. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko hiji baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara ani Shirifula voyage hijidenw ye hakili falenfalenw kɛ hiji baaraw kun na o kibaruyaw don cogoya min na baara ninnu tɛmɛ cogo min na hijidenw yɛrɛ ka se ka na dantigɛliw kɛ olu kun o hakili jagabɔ in kɛnɛ sigira ka bɛn tɛnɛn de ma juin kalo tile 15 Shirifula Bangɔni Jangɛnɛbugu la Samayira Sanogo bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlen kan. Ni sigi in labɛn na ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛn ye kuma ɲɔɲɔw ka se ka tɛmɛ ejidenw o ni zamzam y'u ka wolo kan sigi ni ɲɔgɔn cɛ a Seyidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara Bangɔni Jangɛnɛbugu la a labɛn na groupe Shirifula voyage de fɛ a bɛ ye kuma ka di ejidenw ma o ka se ka ɲɛfɔliw kɛ waati la min kɛra o fɛ Saudiya jamana kan silamɛya jɔsen 5nan danganamali hukumu kɔnɔna na o de y'a to a waati sugantira kumakɛlaw fɛ ka se ka u ka serialikanw jɔ ka ɲɛsin groupe Shirifula voyage a baara kɛcogoya ɲumanw ma fa ka se a gidiw ka wulikajɔw ni u ka majigiw ma. Bamananw ko ɲa ye ole jo mina ɲa mɛna donc an y'a yele a ma fɔ an kɔ ka Shirifu fo k'u waleɲuman dɔn
kuranna y'o le fɔ an ye ko hajjul mabrur heji min n'a kɛra ka a fɛn bɛɛ dafa ko sara foyi t'a la ni alijinɛ tɛ vraiment anw seere ala o kan anw dangɛnɛna o la a fɛn o fɛn an y'a ye kuranna kɔnɔ cogo min na an y'a mɛn kisaw la cogo min na an y'a ye ten o la minnu bilara an ɲɛ fana an bɛ o bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn layidu dɔ b'a ta i ɲɛna mais ni ɲɛ tɛ a dafali a bɛ gɛlɛya o de kosɔn bamananw ko danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli bali an ka taa nɔ lajɛ n'a kɛra a kɛcogo la a ye agence serifula gidiw tɛ o ye layidu minɛ serifukɛ bolo ka wuli ka o kunda saudiya kan ni jama ye a bɛɛ dafara donc dakuruɲa kelen anw bɛ min ɲini o le ye yafa ye u ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔ wallahi ni anw ma se u ma u ka foyi ma se anw ma hukumu kelen kɔnɔna na kumakɛla dɔw ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka foli ni waliminɛw ta ka ɲɛsin mali silamɛya ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ a seyidu sherifu usumani hayidara mɔ o min baara bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ ni ale ka kunkilennaw ye ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ a fɔra cogo min na a kɛra ten wa jigi fara olu fɛ ka sanga ni groupe sherifu la voyage a baara kɛ cogoya ye ne dɔw ma ka tele saba a denmuso wara duruki san k'a di ma a ma kɛ ne ka na tawafu bɛɛ kɛ o la duruki ko taɲa tɛ dɛ li hɔrɔmamo la duruki le nafisatu a n'a dɔɔni Aïdara denu Aïdara denu alu sanse tɛ sɔrɔ dɛ n'o tɛ esanti min wara ndel wara gurupu a fɔra le ko ne wa gouvernement na n bɛ n kali ala n'a la kela o le fɔra n ye ne ko n ko n bɛ taa Haidara le la ne di wa gouvernement na n tɛ dɔrɔmɛ sara ne numori ci cɛ wallahi ni ne sera ci mu a bɛ n ta kawandi mais Haidara taabolo le kan diya Haidara wara ne diya kan karamolu kan presente la gidi la gidi le ne tala kanado mobili kono ile ne benta kanado avion kono ibe bara kala de kasi ka ɲɔgɔn filɛ ɲɛŋɛ ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye heji tɛmɛcogo baaraw la madina ani maga o ye sigi ye kunba dɔw ye wa a bɛ bila o minɛ kɔnɔ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du mali maa ɲɛmaa fana karamɔgɔ a seyidu sherifu usumani hayidara fɛ sigi in bɛ kɛ san o san ni ejidenw ye o bɔlen kɔfɛ arabi sauditi jamana kan kɔnɔ bɛ sigi yiri dɔ ka ca no mais ne k'i b'a faga bɛlɛ bɛ taa gosi yiri la o a ko ni yiri kun tɛ min sɔrɔ nka ni yiri fana tɛ kɔnɔ tɛ sigi dɛ karamɔgɔ de b'an ni ejidenw cɛ anw b'a kɛ cogo ɲa karamɔgɔ olu fana bɛ sabali karamɔgɔ donc a fɛn fila de bɛ ɲɔgɔn dafa olu ye fiɲɛ caman de to yen karamɔgɔ bonya kama anw fana bɛ baara kɛ ka da an seko la karamɔgɔ bonya kama franchement hiji ni kɔni 2026 an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka taama ni jama ye ka sabali sɔrɔ ka bonya sɔrɔ ka danbe sɔrɔ 2026 an b'o fo faamaw b'a la waritigiw b'a la danbetigiw b'a la hɔrɔn b'a la an ma lamɔ yɔrɔ kelen an tɛ jamu kelen an tɛ so kelen mais ka t'u bɛɛ kɛ an bolo komi an woloden ye o ye mun ye karamɔgɔ Hayidara bonya o la anw nisɔndiyara bi an fari foli la ni an ka directeur tɔgɔ ye n'o ye Ale Sidibe ye ka foli di an ka sirifucɛ yɛrɛ ma n'o ye Hayidara ye hali ni dɔwɛrɛ ma kɛ san o san anw ka taa ɲɛ la alikaba kan ala bato o ye koba ye dɛ mɔgɔ mɔgɔ ye alikaba bila i gɛrɛsɛgɛ la san o san ye koba k'i ye a tɛ foyi k'i ye min ka bon ka tɛmɛ o kan ka yafa ni taamaden bɛɛ fɛ a masirila ni kuma falenfalenw ye ni sigi ni Sherifu Ahmed Tijani Hayidara ye ni sigi min kɛra ni ejidenw ye Sherifu Ahmed Tijani Hayidara fɛ a kɛra waati ye u ka se ka siralikanw jɔ ka ɲɛsin groupe Sherifu la voyage a baara kɛcogoya ɲumanw ma maa minnu bila mɛn a ɲɛfɛ u ka majigi sabali ani baara kɛcogo ɲuman min bɛ o la ni ka sɔrɔ k'a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin o ma a ka ja ka sɔnni sigi baara bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman kan a seyidu Sherifu Usumani Hayidara o min ka wuli ka jɔ ni ŋɛnɛ ɲumanya kɛra sababu ka se ka groupe Sherifu la voyage bila alisilamɛw ka bolo kan jan ko eji baara bɛ se nɔgɔya o bolo Sherifu la voyage hijidenw ka nin dantigɛli kɛnɛ kan an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Ahmed Tijani Hayidara a ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ ka sanga ni kumaɲɔgɔnya ninnu ye an ka jan ka yamalali kɛ o fɛ hiji ye fɛnba ye o taamaden taara o baara in kɛ olu de wele ko duyufullah ko ala ka dunanw ala ka dunanw
ka taa o baara kɛ lahɔrɔma yɔrɔ la yɔrɔ si tɛ yen min ka bon dugukolo sanfɛ ka tɛmɛ a bɔra yɔrɔ minnu na kan ala kira bangeyɔrɔ ala kira dayɔrɔ o de ka bon yɔrɔw bɛɛ ye sabu ala ye yɔrɔ dɔw bonya fɔ k'u ka barika fɔ ni kira dɔw ka bangeyɔrɔya ye ani kira dɔw dayɔrɔya ye ni kuma min ala b'a fɔ subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina balligh haydara qur'ana ko cogodi ko sanaya bale alai mi surata manana ka jongay min almasjid alharami kabo alkabala ila almasjid alaqsa kata zilzalam misri mi allazi barakna hawlahu yeminu ganjaw bonya ni munye ni kiraw bangeli ye o jamana ninnu kan Palestine Israel ni kiraw ka bangeli ye ani ni kiraw ka dali ye minnu dayɔrɔ bɛ yen o kɔrɔ ni kiraw olu bangeyɔrɔ olu dayɔrɔ o bonyana ala fɛ fo ala y'a fɔ mɛ kira min ka bon bɛɛ ye dun Muhamadu Mustafa ale ka bon bɛɛ ye dalu kelen kuranɛ kɔnɔ ala ko ni kiraw ka misaku de ye layidu min taara ale ala fɛ ani kiraw cɛla k'a fɔ n'u ni Muhamadu tile bɛnna o bɛ fara kan k'a dɛmɛ nin baara in na o kɔrɔ ale de ye kira kuntigi ye kira kuntigi bangeyɔrɔ o ye Makka ye kira kuntigi dayɔrɔ o ye Madina ye o kɔrɔ aw bɔra yɔrɔba de la o la an bɛ min ɲini aw fɛ o de ye aw minnu bɔra lahɔrɔmayɔrɔ la ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye a n'a ka denba ye ani kanuɲɛw ye ani ansariw bɛɛ kelen-kelenna ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o kɛ n bɛ ala kira hɔrɔma ye ala ka o duwawu sanuman ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ hali bi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ bonyamasegin kɛra laadalako la kalanyɔrɔ fɛ ni o ye centre d'études et de formation professionnelle Mohamed El Madani Haidara o kalanyɔrɔ maaw ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma Seyidi Sherif Mohamed El Madani Haidara ala ma hinɛna ala ka sanga ni a ka fatuli san kunbɛn ye ni lakɔkɔlikɛnɛ dɔ kuncɛli ye ni o ɲɛsin telefɔni dilan o kungana ma ka fara u ka laadala alikuranɛ kalan kɛnɛba min u bɛ ɲɛnamaya u fɛ san o san ka ɲɛsin Seyidi Sherif Mohamed El Madani Haidara ma ala ma hinɛna ala Sherifula Jabaranin so tɔgɔ la baara ninnu bɛɛ lajɛlen serera Sadio Sidibe de fɛ a n'a ka jatala Abdoulaye Jara an ka jan ka ɲamadali kɛ san o san kabini an fa an karamɔgɔ denki fɔlɔ ni o ye Mohamed El Madani Haidara ale somayɛlɛma la o kɛra kabini juin kalo tile 15 san 2012 kabini o waatiw la an fa an karamɔgɔ kanubagaciw kɛngɛnɛ la ekɔliso dɔ yɛrɛ jɔra banbagatɔ tɔgɔ la centre d'études et de formation professionnelle Mohamed El Madani o kɔnɔna na san o san ka sanga ni Mohamed El Madani Haidara ka somayɛlɛmali ye o bɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛnya min b'a to ka tasi bila kɛ ka a ɲɛsin a ma ɲinan in o y'o kɛ ka sanga ni formation dɔ ye min kɔnɔna na a ekɔliden 6 olu garisɛgɛ donna formation na min bɛ tali kɛ subahana machine dilanni kan kɛrɛnkɛrɛnya la téléphone o n'a ɲɔgɔnna caman maa min ye formation kɛ ekɔliden ninnu kunna a y'a jira k'a fɔ formation ye ɲuman tɛmɛ sabula a kuntagala kun ye kalo 5 bɔɲɔgɔn kɔ de denmisɛnninw bɛ an bolo yan ni centre de formation Mohamed El Madani Haidara la k'u former il y a à peu près 4 à 5 mois comme ça donc an ye ɲɔgɔndan dɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ le 13 samedi le 13 passé donc an ye mɔgɔ 2 fɔlɔ choisi minnu kɛra premier ka jɔnjɔn di olu ma bi an bɛ o kɛnɛ kan formation tun basé no téléphone dilan de kan centre d'études et de formation Mohamed El Madani Haidara a directeur ya a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ bi don ye somayɛlɛmali don ye ka ɲɛsin an fan karamɔgɔ denkɛ ma min b'a to ka tasi bila ani dugawu k'a ye cogo min na ala bɛ se ka badabada da ye nɔgɔya ye ko o la ni o donni sera u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ta min b'a to cogo min na banbagatɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a ye baara ɲuman minnu kɛ olu kana tunu ani fana maaw kana se ka ɲinɛ a kɔ cogo min na o de la ekɔliso yɛrɛ tɔgɔ dara la san o san ka sanga ni ekɔlibilaw waati ye u bɛ nin hakilina ninnu ɲɛnamaya ka sanga ni a yɛlɛ ka dati somayɛlɛmali ye kalanyɔrɔ yɛrɛ sigira Adam El Basori Traoré fɛ o hukumu kɔnɔna na an bɛ san o san an bɛ fara ɲɔgɔn kan
an bɛɛ ka gidi n'o ye Mohamed El Madani Haidara ye ale ka soma yɛlɛmali mana se an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ ale ye ka tila ka duwawu kɛ an yɛrɛ kun ye pour que an ka kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ani Ala bɛ se ka hinɛ ale yɛrɛ la cogoya min na. An ka bi baaraba fanba bolila duwawu kalan de kan an ye kuranɛ kalan organiser ka se ka duwawu kɛ an karamɔgɔ ye en fait an ka denmisɛnnin dɔw fana bɛ yen olu ka formation dafara an y'a essayer k'olu ka diplôme d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu ka baara bolila telefɔni dilanni kan. Ekɔlidenw minnu garijɛgɛ donna formation in na maa 6 kun don u bɛɛ si b'a daminɛ san 12 ka taa bila san 18 na nka maa 6 ninnu na maa 2 de taara ka b'u la minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ k'a jira k'a fɔ u ye formation faamu kosɛbɛ u y'u ka nisɔndiya jira u ka kungo kɔnɔna na ko kalo 5 in kɔnɔna na u ye caman faamu subahana machine dilanni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la telefɔni hali sisan n'a fɔra k'u ka telefɔni dilan u bɛ se. Ne ye fɛn caman faamu a la kalo 5 in kɔnɔ. N'a fɔ pratique na théorie ni téléphone sale nana di ne ma san ko ne k'a dilan ne prêt à de charge la n'a sɔrɔ a bɛ ka mɛnɛ n'a tɛ ka mɛnɛ ne téléphone walanga ni ne téléphone walanga o la ne b'a moteur bɔ n'a moteur bɔ sa la n bɛ sɔrɔ ka taa court circuit ɲini moteur sanfɛ o la ni y'a sɔrɔ court circuit bɛ condensateur dɔ ka san o b'o condensateur in kari ka bɔ a la. Walima n'a sɔrɔ a bɛ processeur yɛrɛ la ni processeur ligne dɔ tigɛlen don mɛ ligne jɛnpe ne bɛ classe 6nan. Baara kun fɔlɔw kɛra ekɔliso kɔnɔna na o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ u y'u kun da Serifula duba kan min kɔnɔna na u ye waati damadama taama kɛ taama in senfɛ u bɛ ka duwawu kalanw ɲɛna yɛrɛw kɛ min b'a to Ala bɛ se ka baarabara dali nɔgɔya banbagatɔ ye cogo min na o waatinin tɛmɛnen u selen Serifula duba kɔnɔ u bisimilara ka ɲɛ kosɛbɛ an fa karamɔgɔ den dɔ yɛrɛ fɛ ni o ye Imam Kesheki ye min kɔnɔna na ale yɛrɛ fana ka nisɔndiya jira ka duwawu kɛ ekɔliso in ye ekɔliso in k'a fɔ ko a tɔdara ale kɔrɔkɛ la ko o ye wasa ye o ye nisɔndiya ko ye olu bolo. Sigi in a kun an balimakɛ kama don ni o ye Mohamed El Madani Haidara ye a ka san yɛlɛma ka na o dugawu kɛ ka a ɲini Ala fɛ komi olu taara ka ban u ye nɔ dɔ bila donc u ye nɔ min bila an b'a ɲini Ala fɛ o nɔw kama Ala ka hinɛ a la. O kuma na alhamdulillah an bɛ Ala deli basɔri a bɛ baara min na Ala ka n'aw dɛmɛ ka kuranɛ don denmisɛnnin kunkolo la nin cogoya in na a ma nɔgɔ an bɛɛ b'a dɔn. Mohamed El Madani Ala ka hinɛ a la Ala ka k'ale yɛrɛ Mohamed El Madani kama Ala ka hinɛ an yɛrɛw la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma Ala ka an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ yan'an ta don cɛ Ala k'o k'a ka Ala kama. San o san u bɛ nin hakilina in ɲɛnamaya min b'a to ka taa komasegiw kɛ Serifula duba ye cogo min na ka tila ka duwawu fana ɲini u fɛ an bolo donna k'a fɔ baara in a bɛɛ kun cɛra ni duwawu sanumanw ye Ala ka hinɛ banbagatɔ la. Amina yarabi badabada dali Ala k'o nɔgɔya ni funankɛ sanuman ye si ani kɛnɛ ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa karamɔgɔ n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen na o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Burkina Faso la Ouaga farafina sheshe kana jamana sababu Burkina, Niger ani Mali o ministeriw minnu ɲɛsinbɛ izinigo ni jagoko mɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ baaraw bɛ se ka nɔgɔya jamana sababu ni ɲɔgɔn cɛ jagoko nasira fɛ cogo min sanni feere nasira fɛ cogo min laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye sariyaw minnu bɛ jamana sababu rɔ ka ɲɛsin izinigo ni jagoko mɔ sariya ninnu bɛ se do bɛrɛ lɔ ka baara nɔgɔya an ka jamana a izinibatigiw ni jagokɛlaw bolo jamana sababu jagokɛlaw ka muɲukumanyakaw la ka bila ɲɔgɔn na Burkina Faso la Ouaga jamana sababu ministeriw ani a jago jurabaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dunanjigiso la min bɛ wele ko Hôtel Lancaster ka sanga ni jamana sababu ministeriw ka lajɛ ta ko 4nan ye AES tɔgɔ la ka bɛn ni juin kalo tile 15 ye ko in denbaya kun bɛ Burkinakaw ka ministeri ɲɛma Rimtalba Jean-Emmanuel Ouédraogo de bolo ni lajɛ in a fɔra lajɛ dɔ de kɔ fɔlɔ min da yɛlɛla juin kalo tile 13 na tile 14 jagoko ɲɛdɔmanganaw ni izinigo ɲɛdɔmanganaw fɛ ka hakili jagabɔ kɛ laɲiniw ka minnu bɛ deli ka kɛ jamana sababu fɛ don dɛmɛnenw na jago nɔgɔyali ka jamana sababu cɛ jagokɛlaw ka muɲukumanyakaw ka kɛ ka bila ɲɔgɔn na jamana sababu rɔ lafiya kɔnɔ o de y'a to minisiri ɲɛma a ka dakoro ɲɛfɔlaw la kɛnɛ dayɛlɛtɔ a y'i sinsin fɛn min kan o ye jamana ɲɛmaw ye hakilina min da o dangɛnɛmayali jamana sababu ɲɛmaw
Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo ko Burkina ministre ɲɛma a ko jamana ɲɛmaw ka hakilinaw sinsin bɛ nduluma saba de kan. Ministre sabaw kan ka baara kɛ minnu kan. Fɔlɔ ka ba don an yɛrɛw ka jamana iziningo la. Ni ka kuma bɛɛ minɛnw donini ka bɔ kɔ ka na n'u ye an ka jamana kɔnɔ ka caman bɔ o la. Kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnafɛn minnu bɛ yen ni olu ye bayɛlɛmataw ye n'u b'an ka dugu jukɔrɔ wali kelen u bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ. Olu ka se ka labaara iziningo ta fan fɛ an yɛrɛw fɛ yan. O na sira fɛ Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo ye a jira k'a fɔ a bɛ hakili jigin kɛ jamana sabaw ɲɛmaw ka laɲini de ye jamana sabaw denw u ka fɛn dundaw u yɛrɛw ka kɛ u sɛnɛbaw ye u mago bɛ se fɛn minnu ma magoɲɛfɛnw na u yɛrɛw ka kɛ u dilabaw ye n'u kɛra u dilabaw ye jamanadenw fɛnɛ ka kɛ u sanbaw ye. A ko nduluma filanan o ye muɲukumanya bɛ se ka kɛ jamana sabaw denw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min jamana sabaw rɔ ni sariya senw bilali ye senga sariya sen minnu b'o baaraw nɔgɔya u bolo wa mɛn ka na kɛ ka sariya kɔnɔ labaarali la jagokɛlaw fɛ izinintigiw fɛ min bɛ taa kɛ degun ye u ma u kɛtɔ k'u ka hakilinaw dankɛnɛmaya farafinna jamana saba ninnu nɔ. A ko nduluma sabanan o ye sariyaw minnu bɛ jamana sabaw kɔnɔ ka ɲɛsin jagokow ni izininkow ma. A sariya ninnu ka don bɛrɛlɔ dakuruɲɛ kelen k'u kɛ kelen ye nɔgɔya kana sɔrɔ jamana dɔ tarɔ ka taa gwɛlɛya ye jamana wɛrɛ tarɔ k'o laɲini y'o ye. Minnu b'a fɛ sa ka izininkura jɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ninnu denw na sa baara ka nɔgɔya olu bolo ka sabu kɛ bi gwɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ o gwɛlɛya kɔlɔlɔ kana na bi u kɛtɔ k'u ka baara bolodalenw dankɛnɛmaya ni izininjɔw n'a ɲɔgɔnnaw ye nɔgɔya siraw minnu kan ka kɛ u ye jamana sabaw sariyaw fɛ olu ka kɛ u ye. Musa Alassane Diallo ni ale ye Mali izininko ni jagoko ministri ye ale ye kuma ta k'a toɲɔgɔnkɛ Abdoulaye Seydou to a kɛrɛda fɛ n'o y'a toɲɔgɔnkɛ ministri ye Niger ani Burkina ta ka jira k'a fɔ a ka kan bi jamana sabaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ yiriwa jamana sabaw rɔ o tɛ taa fɛn min kɔ o ye ka ba don an yɛrɛw ka fɛn sɛnɛtaw la yan. Alliance des États du Sahel AES a commission nationale ɲɛmaaba n'o ye Basolma Baziye ye ale ka kuma na a y'a jira k'a fɔ a ka kuma ɲɔgɔnya de ka bonya jago jurabaw kɛnyɛrɛ ye bina k'u ka ni jamana forobacaw ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jamana sabaw sariyaw olu ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ. Somaliland maramurutilen min bɛ Somali dafɛ a maramurutilen ɲɛma Abdirahman Mohamed Abdulillah ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile 15 ye a ye Somaliland maramurutilen lasigidenso Kurubongari Bani Israɛla jamana kɔnɔ Bani Israɛla kɛmɛ ka duguba min kɛ a ta ye bi ni o ye Jerusalem ye ni ka laban ka dakuruɲa dɔw fɛnɛ lase cakɛɲɔgɔnya na sira fɛ minnu kan ka kɛ Somaliland maramurutilen ni Bani Israɛla jamana cɛ don nataw la Bani Israɛla kunnafoni disiw ka fɔ la bɔlɔlɔ na sira fɛ n'o ye X ye Bani Israɛla ministre min ɲɛsin bɛ Bani Israɛla ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Gideon Sar a y'a jira k'a fɔ Somaliland maramurutilen ka lasigidenso dayɛlɛla ni ka Kurubongari Bani Israɛla faaba la Jerusalem ni bɛna kɛ lasigidenso 8 de ye min dayɛlɛla Bani Israɛla duguba in na Jerusalem ale yɛrɛ ka kɛ ministri ye kana se bi ma nin ye lasigidenso 3nan de dayɛlɛtɔ ye fɛ kunnafonidiso minnu bɛ Bani Israɛla i n'a fɔ Channel 15 o y'a jira k'a fɔ Bani Israɛla ministri ɲɛma Benyamin Netanyahu ani Somali maramurutilen Somaliland ɲɛma Abdirahman Mohamed Abdulillah ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkansɛbɛ caman na nka bɛnkansɛbɛ ninnu kɔnɔ kuma de ma se si dɔ ma fɛ yan'o bɛɛ lajɛlen kun cɛ Bani Israɛla ministri min ɲɛsin bɛ Bani Israɛla ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma n'o ye Gideon Sar ye a kun y'a jira k'a fɔ Somali maramurutilen Somaliland ɲɛma Abdirahman Mohamed Abdulillah nana Bani Israɛla kɔnɔ san 2025 octobre kalo la ka sɔrɔ maa ma bɔ a kalama a ko wa ko Bani Israɛla ni Somaliland maramurutilen u ka jɛ kɔrɔ donna kabini san 2025 décembre kalo la ni Bani Israɛla ye Somaliland maramurutilen lakodɔn a dama jamana ye Palestinikaw fɛ ministriso min ɲɛsin bɛ Palestine ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma o ye kuma ta o yɔrɔ bɛɛ k'a jira k'a fɔ nin lasigidenso min dayɛlɛlen filɛ nin ye Jerusalem ni Bani Israɛla kɛmɛ k'a kɛ a ta ye bi ko Somaliland maramurutilen k'a dɔn k'a fɔ ani Bani Israɛla jɛra ka diɲɛ seleke naani sariya dɔw de sɔsɔ Palestinikaw ka ministriso ka laseli lɔ
ako bani Israel ba fe nyajugo nyanyuma ka Jerusalem de ke ataye na keli ye kamara murutile do la ko do adama jamana ye ko Somaliland o kana bisimila mine Jerusalem ngono sharia ubela jele sosole ministre soku la sigidenzo be Jerusalem dugu kono ala sigide ka donga fo itambe bisimila mine wali dugu kolo de ka sabu ke jensere kenani tomba Nations Unies nyama ya soketo kalaje kamanga baba ni Israel ni Palestine nche aye sharia se minda no bi wele ko resolution 476 ni 478 oya jira ka fo bani Israel atise ka yelema do Jerusalem nzigi chugula chugo shila abito Palestine ndayala kerengere ni nyana Jerusalem ngoro yamva bani Israel kembe ko fangu minu mine amanga ere bani Israel ko lu mine jango Jerusalem yere Palestine ministry so ya yera ka fo ate Somaliland la ko do adama jamana ye Somali jamana dodu ama wala doni ya ka fo do mi bani Israel ya jira ka fo ye Somaliland la ko do adama jamana ye arabula jamana chama anislama jamana chama nyuka ni soko ya jira Somaliland maramuru tilendo Somali jamana mo kabini sa 1991 chiado alabara chugo fanga nasara fe ubadamana aka politiki ke chugo badana akalla kana sigi chugo badana ni jini Somali tate kelenye ngaunata be Somali jamana kame kwa kayoro dodu wani bani Israel te o jamana te jien kono minya la ko do adama jamana yi Benjamin Netanyahu bani Israel ministri nyama boraka puma ira jamana ni Ameriki che be nga kunga ka jira ka fo farati do bani Israel ka basigimo politiki binakuka halilla kana binakuka Benjamin Netanyahu ka fanga bani Israel ako benga mindege no bladot leninye iran jamana ni Ameriki jamana che na mawuli ki jo farati bado amo kerengere ni nyana politiki binakuka bani Israel abi mangoya wani kalata kera kefenye $2 abi kalata sembe bani Israel ministri nyama Benjamin Netanyahu ako mugu manga dato mi leninye iran jamana ni Ameriki jamana che no bike gwele yaye emo aka libambuni dabla Hezbollah nofe abarata alebe ka libangele fle ina fo nikoda bani Israel jamana deunde mo bawo Hezbollah keme farati bani Israel jamana deumo ka dabla kwati se ko dairo soro afarila bawo ni ko ingera kefenye Ameriki ni Iran jebe liban jamana boni bi gweleya abulo ode atu masomi ne chamanya jira ka fo bani Israel ministri nyama Benjamin Netanyahu kosa ina aka libanva Beirut wurudugu yamba bu no yetiri ninga labaka keleche ubla kaddu yoro minga gule liban jamana bulo no ye nabatie ani zaharaniye kaba jira de ka fo bani Israel ministri nyama tafeka ko indabla abarata Amerika jamana nyama Donald Trump be wulika jola mimese kato benga bitekeno bla ani Iran jamana che foi kana se ko bali Donald Trump ayise ko beke ani bani Israel ministri nyama che jangwa bi se ka ko neme manga ka ban Amerika ni Iran je Donald Trump yera ka fo bani Israel ministri nyama Benjamin Netanyahu akakele chawye liban vaba Beirut wurudu yamba mimbu no yetiri ka beni jwe kalot le tani naniye no kunyo kuna siniye ko shina ka ko noni anap make nyonjete no ye irama nyemo ye benga tegeno blalila ko nga kakele ka bani Israel ministri nyama Benjamin Netanyahu wele odongele jwe kalot le tani nani na ye mugu mangada ko Iran jamana manyemo usoro la kason abulo nga halibi bani Israel ministri nyama bulu farati do emo abajo yoro juaya wa kono yere amanyemo uchama mbulu ni jigiseme yoro masoro bani Israel ministri nyama la Ameriki jamana nyama Donald Trump mingunye ajigiseme njiriye no karla ka wakoro abi fegeya wa Palestine mimbe adafe na keme ko mine nyajugu nyanyuma kufo ako ba minena danyuma unjama na do Palestine jamana ka yere yala akeli adama jamana ye o dakurunya ubina damine bani Israel ministri nyama tafe ode ka keba no kera jamana de bani Israel una blala akachala alafe fanga kutafa oyo bane ye ni kala zakera kefenyi Amerika ni Iran je benga akera sababu ye Amerika jamana nyama uyukanga nebo deturador mozo kwa jibulo ni sanje Iran jamana tajidoni nguru nye korofo mena kabo Iran jamana kuna fone disulami miwele ko Tasnim ako kabeni tarata ye jwe kalot letani woro sokomada jona chafuluka muluka Iran jamana tajidoni nguru nzaba
ani minan doni nguru mvla jago ke minauna olu bora Iran ninga teme Amerika jamana ka yoro minene ka kuta yoro ulasoro Amerika jamana sura sekele ngunde unye yano fene kunje kuna foni do kunye ajira Iran jamana kuna foni di sotas nimuna ka fo Donald Trump Amerika jamana nyema kunye anyini na manye kwa kangane bibo ditrador mozo kwa jibolo ni sanje Iran jamana tajudo ni nguru unye ko ani ditrador mozo kwa jibolo bela jelebi dayele nyove nga Iran jamana manyema umason umo Iran jamana manyema uko ditrador mozo kwa jibolo akada yele tajudo ni nguru ku kamunyuku manyaka ke obike tekeno blakele ko benganzebe de la Amerika jamana ni Iranje juma nata no bebe juin kalo de tani ngono ndomo Suisse dugu bala Genève Amerika jamana nyama Donald Trump kuntiliera ka bo ki yere soro bololo na sera ufe ka fo bi ale kangane bora Iran jamana tajido ni nguru unye ditrador mozo kwa jibolo ni sanje wako Iran jamana manyema ufene ye jinya di ko ditrador mozo kwa jibolo kada yele tajido ni nguru ku kamunyuku manyaka ke kwa bela jele shina ka kenyove Iran jamana manyemo kele kume uye surnani do jamana wele no ye Pakistan ye uche kafo kabini kele awni mama be aka ko ditrador mozo kwa jibulo dayele todu kasabo ke ko Amerika jamana nyama kanga ne botodo anye ditrador mozo kwa jibulo ni sanje amata yoro jamvolo benganzebe mi mani nyonje ni o memorandum d'entente o sharia sendani zabana ku sigi kafo bina damine Amerika jamana ni Iran jamana che tega no blakele ko fe ale ere benganzebe de la no be ke juin kalo le tani ngono ndo juma Suisse dugu bala Genève o ketodi jatemina bike Amerika jamana kanga ne ditrador mozo kwa jibulu ni sanje a wili lawa ama wili ditrador mozo kwa jibulu ere fene dayele li abi dayele chugo me o Iran jamana kana fulu umino nguma ni yambemo nyefe Amerika jamana sababula o nafulu usegi njogo Iran jamana mo ani nyange umino me Iran jamana ka tajifere na serafe nazarala sediki jamana ufe o nyange ubise ka wili ko daka nga do oludero o kabine Iran jamana manyema uye ni vosoro na nido jamana Pakistanye Donald Trump segina bololo ka yelema do akapuma fole la ko ditrador mozo kwa jibolo abida yele Amerika ni Iranga sigi kofe no ye juin kalo le tani ngonondo jumai Suisse dugu bala Genève o fene dafe Iran jamana ministri mi nyeshime Irani jamana warani nyonje kunyanyana bo umo no ye Abbas Arakchi ani la sigide do ni nyonje kuma nyonya sembe Iran va bala tera ako akashido mbefe kafo Iran jamana ni manga manye bango ani Amerika jamana che libangela joli Hezbollah boni bani Israel jamana fe o kadabla o joro kabo Iran jamana bulu kusobe manga bani na ani Amerika che je kalo letani ngono nata Suisse dugu bala Genève sigi mimi nake Amerika ni Iran je kuma binake Iran jamana ka mugu jugudla ko kunga le bi woro kono tegano blakele ko bengala uyedala ka di nyomo fana kafo jisira uminu ndigembe famvla ufe ditrador mozo tigembe Iran fe Amerika tambi kanga andi sanje Iranye o bela jele fene bi wili ninga mugu manga fene da Liban va fe bani Israel ni Hezbollah fene che wali nyuma don foli be kura ka lasegi awma fo info awste yoro la kasoro ka labana ka jira ola ka fogo ni me dansegi bi bamananga kuna foni solo na munu labe na kuna fondi so nyama so fe ka benini pumayi aw ni che aka nyama dalula aka mbe don wara na tawni ala manga jona jo ana